على الله توكلت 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 على الله جنين جيجي سمع دلما صلاة توكلت على الله وينبوني بدي فما علمو توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلاة توكلت على الله وكمو جيجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جينو دابا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دني فمتيكي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكموني ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتيكي دي توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله biye jumayi la dondo bato dondo dugo dondo biye asibla miri odonye jumayi abe mate amflani karola horma baminani no ye seliba kalo ye ambe dugo kesa alaka time ko mande an islame jamana musulman bela jirema mi yanga jamana ye alaka kisika tanga shini kanan la bangun malaka dam bela jirema amina bato munga bi juma bayin konana alaka bela jiremine biye jumayi tuabukalo no ye joigné ale le wolon vla e biye samba fla ani muga ani nani anga bi kubanu famba na talike mina colonel Asimi Goita aleka fanga tali o minye san saba soro rectification au kofe anana andado ola shogel kokala ale tumbe sanga o fe sanga mola san kan konona atarai sura oye outloka jelu uye shogel kume chogomi ana ofana latme yasa mauga sega famia bara migara kunu sa sangemo tako keme woro ani mugani nanna oro tumbe kunu koko ni mugo jigina kono bankiu station war marayoro ulu bela jere ngon me gerawula alsa sabula ukanyama noye amadun bay ale koni milena pour l'économique mugo fe ko ay bayle mali doke ko ngoni me sena nga jamana nyema ulu leno kujo yasa minye ni ko imbe saka laje jinyama jore na tugumi mimo kako konana ano fana fayenga alsa amadun ba amabla folo niye selinya korola ina aywa ko songo be ka yele amara ni songo yele la nana jarala ka o ante na ye jarala ka mun soro ante senga ante nyina ko lam ta tawlu kundro na borai ni wati na amina na anga kokan kiwa la fala sabula ni wati na miye o kiware o chamanye lu bendege moli o bara o lu masiki singlinga na mboro la sa amba fa na ngam me hiji kero la no oye Ibrahima Jawarai ko magan kono itay magan kono amna na kuma ulude ka amara ko ye ko mati se kono numa de ko mo were be dumunu sanga duma uye nga Jawara akanya ale da ko ma ale be magai ale na tlaka na nyefoli ka anye famia do saka soro o kola tugumina so marena kuna fonu na kuma bawo ayre ko shira yan fono ko dumonna andan se mo bolo na ngwe folo na labe na sami antana do ala sino tusukasi bi ngana mafa wallahi tusukasi abeni ngana malien fa Côte d'Ivoire anti togomi o kele o de karakunu ne ta do cheni sinario go to mimba na entraîneur che o te kuma no nyogonje o ga nyogon fa mo no te kuma ma na che bo bibidu ai
chewo ani ko war kan dula tila bidona wa fana bedona wati farangani la ha ko wata flana dona farangala ni fana dona farangani la traditionnel walma nga digi karamogo bon vraiment farkolo nyina je koy bolontan ne be malion nika an hakili mana jiga ka kuma kama min soro anta soro ala ka hakili mandama alibi bolontan ko ni musaka mbe do ala na fara mawya darawli ka bonani joueur kelengele weleli ma joueur folo wa keme de be duma aywa ala ka nyaka dama mara anga ibolo yelama juin kalo tle wolonvla samba fla ani muga ani kele juin kalo tle wolonvla samba fla ani muga ani nani oye san saba ye choi minye colonel Assimi Goita ale kalika shenke cour supreme mawnyekoro ale kala franjala fanga nyama ye anga jamana kono san saba in konnana bara munun siraka ke ani degu munun nyera belebele bawla amana na maw hakila jigi ola ako anga na nyan nege amano ya sabula miye jamana joy ye ni kibi kaka ibi sigina bela jirenye ye min labe ima min labe mi mesega na isra konna na ekoni ni ko ki nyama e kaba gele nu tawbe amsega so amaka foko minye wali amin tara kabini samba flani mugani kele no na ni colonel Assimi Goita e fangala ay yelama bamunu do anga jamana tabulo la no e belebele bawye o dobe talike anga wolo masri tabaka kola ani jamana yoro che sranyina woko yiri wali ko fogata se politique ko ma aleni yelama bamunu tume no obisega fo mekalo tlemuwa ani nani samba flani mugani kele ani juin kalo tle wolonvla samba flani mugani kele anga jamana konna na mawkun jorale no kosebe ayirala ka fo o wati ko fanga yelama de binana ke fanga yelama no e gouvernement yi o ya soro bandaw alebe jamana kuntigala ale kunya laje ka fo minye Sadio Camara ye ko titwa anona modubo kone koko bo minye Ismail Wage koko lupela jilen bo gouvernement ko no peu o tibitaba minye colonel Assimi ale welewele madake ka fo mogo nyena ko kuma bandaw fe abna na walia minki abna wolo mina atado uye alirala ka fo ko minye ni ko nye aka boloka ulu de jera ka fangata ulu ba do ye fangata sira munu fe bandaw maso don ladro minye mekalo tlemuga ani nani ka duguje tlemuga ani durula bandaw na ka premier ministre uye sura suta ku blaka yele nu ye sanfe o ko temane ko fe sa minye colonel Assimi Goita ale ma blaka nye folike jamana donye wali ambe sena ko akumna na nfongo nyongo miye kwa dara ulika bu kosbe ma be nyini wa ya saka saka franja la fanga tola bawa sura suko ko ayi ko Assimi Goita ko ona toni ko ina sa sabula ale re ado tu vice président mi vice président ya re bureau bela jere tu ministère de la santé ko la kuluba ka ofeni mambe kuluba do ni temena kuluba re dondala katema affaires étrangères le ta woni ngono e mi Assimi atumbe ya sa agaseka ko nkesa uko faka na kalga shenga cour supreme mo nyekoro o labe on kara ka be juin kalo tle wolon vlama Assimi ale fangata o la sa o suhu konna na sayani fangata inche uni M5RF ma yo nyan soro sogel ko gola maiga ulu yo sugani ko yira ka ko akoke premier ministre ye gouvernement o sigira juin kalo tle ta anikele o samba fla ani mugani kele minye yelama bamunu tunganga kesa ka bo gouvernement ta ko frola kana ta ko flana na oko na ka soro ka damne bela jele ya e ka ko sansa ban konna na geleya na tabe senga na tabe bela jele sona mima o ye ka fo anga jamana tabolo ko ni falena sabula wati mina kalo kononto kalo segu fo kalo kononto ni banda utumbe ni tunye francis jamana kuntiki kuma kame are ko kai min soro olubolo kalo segina amo soro ibeka bolo sa wolo vlala dabe daga pmachama nuye la ini minga ko mi anga franjala fanga nyima obe sama o dongli dara
ko fin fan fin ke min ye France ministre ye u be na cogo mu be reçoit premier ministre la cogo mina yoro munu ka do be tayi Sadio Camara ale tuye la yininga awati ko ale na ta min ye irisila ka o fe ya sasa ka taga bolodi nyoma kan irisila ka o che ibaro ola ni premier ministre ko ni Maria Maria Dima e ministre tsega bo Sadio ga ordre mission olu bela jele ku bloquer no shogel de nana ko olu be sigi sengelenga ya sa Sadio abse tuko na kata irisila ka o fe baraw nana damine dana yani nywan bunya konnana colonel Asimiya yiraka fo kale nyebe ni koina chogomi kuna manya kamina anke bafale ka anganji anga fere ka anyerela fere munye Asimiga jatela oye ka fo tabulu bilibili ba saba o ka sigi senga na be fuma ko le 3D malibe munsoro ala maldonga nafa jumembe ala akobna na ke kumina yalama ni atara nye malibe dosora ala wa o bolo ta fara saba Asimiyo fo ko bela jelengo kiga baraka bolo ye amsega min fo tiado mawo frencha man fo degun yera barala nga min woni be ni sosoli tola malien famba bolo bi fio amara oye ka fo nyinansan ni salo na siningo konnana bara mungara wulu masiri tabawga kunda bela jile nyebe o labi ka ira ka fo ko o bara ko lu kera ka nye misaliye muye ansera ka ber mine ka agalok mine kidal min yera ni malien re ku min ngana abo jayere la peu o fana sorola o de la sa jamana fantan nani bela jile fesa mawula ku ka niso jaw yira fa bela jile fe kidal mine likola ka damine Bamako ya fo kidal yera konnana dongo do mautu me boga foli taka nyesi wulu masiri tabawma no ya soro folo aunga kaun bingalu so be mene mawbeta kata foto ta sora suga kaun konnana katlaga sora su da kulu kantike kufa kula jaba dugudeun teto su ani tle dongo do iba me ko ni mala hauta sara ko biko don yele mana hoy ko sabula minye anga wulu masiri tabawiye san sabala en konnana usara ga baraba mununke ko benyebola kunga ka sababu sara munye barkan ayoro ina ko gata takuba ofana gena je sen saheli ka sura kana labanu minisma ye ulu bela jine ku nunjuru dono français fe anga jamana kono ya bi ma ba fo ko dokera nga alisa ko anga jamana fantamana sura suya ira ka fo basigi balia alebe yoro dowla nga ate korolembo bi ni yike mali ulu masri tabauka e koni bi sigi ku kono sabula utuna boli utuna nata ko misali suru ye minye mawye minye muruja kosaina bi mali ale bulori nyongoma minke ko o tono de fleni san saba in kono sa bulori nyongoma min ni Mali ayoke irisi fe ko ke Chine fe ko ke Turki fe ko ke Iran fe no o wolola ni ko imbela jirena bi ko kanga ira ka fo ko ja ko mabe se ki buloro mawre bulo ka se ka barake iga hake o konnana ko kele na buludara sura su fe ka nundo ro anadamne ro ko Mali sura su ye arme ka fanga soro libi aka chesiri soro libi aka wuliga joka seka sabati bi ko dogorente malien shila ko yeni soja ko baye mati so like mina okola kosebe nga san saba ngono ko no ya soro yorobe minye kamana gwanye no ye siranye no ye misimisi malien bolo amara da dumini soro li hakli ya lafia maunu bolo mina nga koloshi minye dugudo nye ukatani nga segika nogoya ko dog yero la nga atoko ni atama make ina fo jamana don yera tume mina yini ko ode la sa ya sa lafia ba rega do Mali yera ira sa komi accord d'Alger yere kango fana sebe anga bo fana kono peu ya sa nga ke anyere yi ko ni yota ko jatemino kelen ko fe ma talen fa ya ira fana ga fo ko o fana tana bo karla kan tenen soro Asimi ale to la sa ka siga minye dialogue ko sigi senga dialogue mun kera ko oyato bara chaman sraka ke nga minye Mali yere bi jensrege nanu hukumu konnana ko mawbe min fo oye ka fo ko anye kerefe denyi amara ko mamini irisibe barake nyon fe bi mamini Turki be barake ini Chine be barake ini Iran be barake ini idafe jamano Mali Burkina Niger aleni Iran katla kata se jie jamana woro ma ina fo urandau aleni Sudan ko ulu bela jile wa ko mi jie la sigido nye ulu be tananga segila dongodo letri dila Asimi Goitama ko ni mami ko andene no kerefe ko anasoro ka ke enyebe mala ihagilibe mala ibolo mado be o de ka ke o de bikadiye nonte ko no wati na ko minyi angan ani jamana wora chesra nyina bo ko ye kwa jelendo sabula mati to ko kan tuguni ka fo aya keta ya dunda ya bota abebe decide ya
wa min ye Mali ka nafa ni Mali ka fɛnw bɛ sɔrɔ min na ko Asimi ko a y'o don an ka diplomasi la hali waati laban ninnu na fana min ye ambassadeur taluw ye min ye jɔyɔrɔbaw diluw ye maa minnu yɛrɛ bɛ n'olu y'a baara kɛ k'olu jɔyɔrɔ bɛ ka bonya a la ko n'i ye sɛbɛnw lajɛ sɛbɛn minnu bɛ bi n'olu bɛ tali kɛ ambassadeur olu jɔyɔrɔ dilu la olu ma ko min ye maa minnu yɛrɛ diplomasi baara kɛ a yɔrɔ nima yɔrɔ ma baw olu bɛ taa olu la kosɛbɛ yaasa jamana bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min fɛn wɛrɛ fana bɛ Amara san 3 in kɔnɔna na ko maa kan kana ɲinɛ min kɔ n'o ye constitution kura ye ko constitution kura in k'o sera ka sigi sen kan ka se ka baara kɛ ko wa ko hali diplomasi bankun kan hali bi ko Mali Burkina ani Niger k'u ye AES sigi ko AES in tu tigɛra Bamako yan ka baara kunfɔlɔw kɛ Bamako yan ka déclaration kɛ yan min ye salongo septembre kalo tile 16 ko laseli kɛra ko wa ko n'Ala sɔnna a ma a den wuli ko sɔɔni ko fana bɛna kɛ Bamako yan nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra san 3 in kɔnɔna na min ye halisa diplomasi ko ta nasira la ko maaw hakili bɛ min na Choguel Kokala Mayiga min ye san 2021 ale taara jɛnsɛrɛgɛ 4 kɛnɛ kan ka taa laseli min kɛ ye ko laseli y'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko nin jamana in b'a fɛ ka taa sira wɛrɛ fɛ ko Choguel fana waati min na ale kun tɛ yen maa min bilara a nɔ na n'o ye ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement bi bi na n'a kɛra ministre d'État ye colonel Ablaye Mayiga k'o fana taara segin o kuma ɲɔgɔnna kelen kan ka kɛ ni Mali a ka jamanadenya ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ye ko nin discours fila ko kɔni tolen don tarikuw la bi kosɛbɛ Mali majamuni na diɲɛ fan caman fɛ bi ko jamana ɲɛmaaw ko mun ko min ye Amara ko Mali kura wa ko Mali kura in a tɛ taa maliden kuraw kɔ dɛ maliden kuraw ɲinini ko sɛbɛn o baara k'olu fana caman bilara sen kan ko nka min bɛ se ka maa hakili sigi dɔɔni ko in na yanni ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko ta nasira fɛ ko ye k'a fɔ malidenw muɲuna u sabalila min ye embargo ye tɛ embargo ye u y'o kɛ min ye degun ye u y'o kɛ kurantigɛ u b'o kɔnɔna na balo tɛ sɔrɔ dumuni tɛ sɔrɔ min ye sɛgɛn ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛɛ la ko maa ye don kelen da kelen k'a fɔ ko jama murutila fanga in bolo k'o de la fanga fana kan k'a lajɛ ka jama ɲɛji cɛ ko n'i y'o jateminɛ bi k'o taabolo ye mun ye jamana yɛrɛ kun ka baarakɛyɔrɔba minnu tun bɛ yen n'olu dɔw datugulen kun don Segukaw ka komina n'aw b'a fɔ ma ko Comatex ka taa se Mali yɛrɛ fura dilanyɔrɔ ma n'o ye IMPP chemin de fer ale ni Sukala ko olu ye misali ye bi minnu bɛ se ka ta k'a lajɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ majɛ dɔw bɛ u la hakilina ni kuntilenna min y'a to ni nin baara kɛra n'o ɲɔgɔnnaw sɔrɔ ka sigi sen kan fana ko lala min ye baarakɛyɔrɔw ye ko olu bɛna sigi ko kuran min ko filɛ nin ye ni maaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko digir'u la kosɛbɛ ko fana ko fɛɛrɛ na sɔrɔ o la ko don labanw na ko bɛɛ y'a ye k'a fɔ Salankɔrɔbakaw fɛ yen Safokaw fɛ yen Cagadugukaw fɛ yen ko hali kununko dɔrɔn min ye jamanakuntigi ye a ye groupe 15 ta ka di énergie maaw ma groupe 15 min ni 25 don a tɔ 10 ko o bɛna na di don nataw la ko ni Ala sɔnna a ma ni ninnu bɛɛ sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ min y'an ka kuranko ye ko a bɛ sɔn ka nɔgɔya kosɛbɛ caman bɛ bɔ kurantigɛ la maaw na se ka baara kɛ ka wari sɔrɔ u yɛrɛ ye ani k'u ka baarakɛyɔrɔ sɔrɔ o de la sa ko san 3 in kɔnɔ maa man ka ɲinɛ min kɔ ko la belebelebaw la o ye ninnu ye nka degun maliyɛn yɛrɛ ka sɔrɔ kɛ a yɛrɛ ye ka se ka wuli k'i jɔ ka baara kɛ k'o kɔni degun bɛ yen nka min ye kuranko in ye ko Mali yɛrɛ ye min don a la gasoil la ko fɛn fɛn ye gasoil miliyɔn 150 o taji ko o donna a ko la min ye miliyɔn litiri 200 ɲɔgɔnna o sanna min ye Nizɛrikaw fɛ dɔw nalu gɛlɛyara ko nka ko o bɛɛ la ko maa kan ka hakilila sigi k'a jira k'a fɔ ko baara min bɛ sen na yɛlɛmabaw hukumu kɔnɔna na san 3 in kɔnɔ maa bɛ se ka min fana fɔ o ye k'a fɔ ko min ye Assise nationale de la refondation o kɛra o lawaleyali baaraw ko olu fana bɛ sen na bi ko n'i y'o fana ta k'a lajɛ o kɛrɛfɛ min ye contenu local n'o o kɛ sanuko ye k'o fana baaraw sigira sen kan yaasa an ka sanu tɔnɔ an bɛ se k'a dun cogo min sifinw ni denmisɛnninw ale ni maabakɔrɔw maliyɛn minnu bɛ taa tunga la ko olu ka ko ka taa fara min ye référendum min kɛra ka 4ème république kɛ le 22 juillet tɛmɛnen ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye waleyaw ye waleya minnu sera ka kɛ ko ala belebele dɔ ye min ye Amara k'o ye EG kalata ko labɛnni k'a di jɛkulu ma jɛkulu min n'a sigilen don a yɛrɛ tɔgɔ la a ka ko bɛɛ b'a bolo a ka musaka b'a bolo nka bi ko min ye maliyɛnw ye k'u bɛ kule la sabula sɛbɛn min bɛ kɛ ka taa kala ta n'o o ye carte biométrique ye k'a baara daminɛna ni ŋuyanŋuyan ye nka nin waati na ko jɔn ko Ala a sɔrɔli ka gɛlɛn sɛbɛn in i bɛ wuli k'i fa fiyɛ k'i ba fiyɛ
iba sɔrɔli i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ min o b'a sɔrɔ a ka gɛlɛ ko nka ko lasa ko Mali biométrique k'o sigira sen kan o fana bɛna maaw minnu bɛ yen n'olu ma sɛbɛn sɔrɔ a mara k'u bɛna olu baaraw kɛ majɛ minnu yera a la kiiriko ta nasira fana fɛ baaraba minnu sera ka kɛ min ye polow sigilen sen kan sariya sen kura minnu fana bɛna sigi sen kan procédure pénale ni code pénal la ko olu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye mun bɛ sɔn ka na ni yɛlɛmabaw ye an ka jamana kɔnɔna na ko n'i ye nin bɛɛ jateminɛ sa ko min ye Mali kura ko ye k'a ti ɲɛ ni maliden kura tɛ hakilila kura maaw k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na ko dɔ kuma sera yɛlɛma bɛ se ka kɛ cogo min ko o de la sa dialogue in ni o sigira sen kan o y'a to min ye lajɛ in ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ka ta ka di ko nka bɛɛ bɛ min dɔn o ye k'a fɔ malidenw u hakilina ye min ye u ka kuntilenna ye min ye u bɛ miirina min na bi o ye dun ka fa ka sabati yiriwali ka kɛ denmisɛnninw ka kalan maaw ka baara sɔrɔ foro kɔnɔnaw la sɛnɛkɛyɔrɔw la cakɛdaw la baarakɛyɔrɔw la basigi ni lafiya o kan na k'o tu tigɛra ka ban amara ko a kan ka sinsin ka dɔ fara a kan nka majɛw olu tɛ ba baara la sabula maa si tɛ ko ala adamaden baara don a n'a fiɲɛw olu fana bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nin waati in na ko min ye furanjɛla fanga ɲɛmaa dankan kɔrɔ ye ni ale ye fanga ta ka bandaw bɔ yen ka na Moktar Wan bɔ yen ka na yira bɛɛ lajɛlen na diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko ale y'o kɛ k'u mina ale n'a tɔɲɔgɔn minnu ye fangadaraki kɛ Ibrim Boubacar Keita la u sirannen don fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kana don u ni ɲɔgɔn cɛ ko bandaw dun tun ye maa minnu bɔ olu ka ko ndulɔmaw ye ministre Sadio Kamara tun bɛ o la Modibo Kone tun bɛ o la ani Ismaila Wage maa min yɛrɛ kun tora nɔ na o y'ale yɛrɛ Asimi ye nɔ tɛ sɔrɔdasiw tɔgɔla coup d'état la maa minnu tun bɛ gouvernement kɔnɔ bandaw ni Moktar Wan tun y'a bɛɛ walon ka bɔ ko o de la olu kun jagoyalen don ka wuli k'u jɔ yaasa o ko in kana se ka to ten cogo la bi k'u bɛ se ka min fɔ o ye k'a yira k'a fɔ ko jamana a ye jɔsen sɔrɔ jɔsen min kan ka tintin jɔsen min kan ka senkɔrɔma dondo baaraba minnu bɛ yen kan ka kɛ lakanako ta nasira sigidaw la olu kan ka jateminɛ sɔrɔdasi cɛta minnu bɛ sen na olu fana kan ka jateminɛ baara yɛrɛ min bɛ kɛ jamana kɔnɔ amara k'u ka kɛ tilennenya ni laadiriya la ko o de la jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ min ye wolomasiri tabaw ye minɛn minnu sanna ka di olu ma olu minɛcogo ɲumanw Mali ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma ko olu bɛ sigilen don cogo min na bi ani jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'an n'olu bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ Togo ka taa se Rwandaw ma ale ni Iran ko olu n'an fana bɛna na baaraba minnu fana kɛ ka fara Arabi Saoudite ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kan ko nin bɛɛ lajɛlen n'i y'a ɲɛlen ye maliyɛnw sɔnna dɛ ko maliyɛnw dun tɛ se ka sɔn cogo si la k'a sɔrɔ u yɛrɛ ka dayirimɛ o dulonnen don Ala ma an sɔnna la sabula i bɛ wuli i ni jɔrɔ bɛ wuli i n'a bɛ tile i ni kunnasiri don i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ min kɛ k'a bɛɛ dun dulonnen don min na o ye kuranko ye fɛɛrɛ min sɔrɔla o la k'an ka dugawu kɛ k'o fana baara ka se ka kɛ ka ɲɛ ko sabula ko dɔ b'anw ka jamana kɔnɔ yan hakilina ɲumanw bɛ na fɛɛrɛ ɲumanw bɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in taacogo ka ɲi a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ko maaninfin ɲuman o de bɛ ka dɔgɔya anw fɛ yan maa tilennen maa laadiri ani baarakɛlaw ko olu de man ca maaw bɛ baarakɛyɔrɔ kɛ mun ye amara n bɛ taa tɔnɔ min sɔrɔ a la hali ni jaabi tɛ di ko f'an ka bɔ o kɔnɔ somɔgɔ ta terimuso ta balimamuso ta ɲamamuso ta somɔgɔ ta k'a bɛɛ lajɛlen kɛ o ye yɛrɛ nagakɔrɔmɔgɔw a ko mana ɲami ka t'i biri olu ni maaw ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o ma dabila k'an ta bɛna kɛ tɔ k'a jɛ ye ko dili min donnen filɛ nin ye n'a yiri bɛ ka wuli a kɔni bɛ se ka yɔgɔyɔgɔ ka bin dɛ nka ni bɛɛ lajɛlen y'a minɛ k'i bɛrɛma jinin k'a la k'i se kɛ k'a bɛ sɔn ka taa ɲɛ o de la sa min ye furancɛla fanga ye ni ale tako filanan baarabaw kɛ nin ye sa an sera ka min sɔrɔ a la sɔgɔmada in na ani farankan ni bilasirali o ye nin ye nka amara bɛ min f'u ye u kana ɲinɛ kunnafonidi kɔ maliyɛn fanba jɛra n'a ye ka sɔn ka muɲu u k'a lajɛ kɛnɛya ko n'olu bɛna sigi sen kan sen n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko ala gouvernement bɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ an ye sanu minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ gouvernement k'a dɔn k'a fɔ ko sɔngɔw kan ka lajɛ bi sabula mun bɛ mɔgɔ bolo a t'u bɔ kalanko kɛnɛyako kiiriko nin bɛɛ lajɛlen parce que e bɛ se ka kɛ sisan e ye minisiri ye i ye député ye e ye jɔyɔrɔbatigi ye jamana bɛ ka baara kɛ ka e balo ni jamanadenw ka impôt ye mun bɛ se ka kɛ jamanadenw yɛrɛ ye olu mun jama ka ca olu minnu ta ye jamana ye o ye lakana ɲuman ye o ye kalan ɲuman ye o ye sɔngɔw jiginni ye o ye u ka hakɛw dafali ye u ka baarakɛyɔrɔw la maa si kana baarakɛyɔrɔ kelen ta ka k'i facɛn ye
ne sigi ka ba ne min fɔ o ye ala ko de o ka bɔ ala ɲɛmaw yɛrɛ ka kɛ misali ɲɛnamaw ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ majɛ minnu n'anw y'o la kɔlɔsi o ye ninnu de ye wa a bɛ se ka tile fana parce que maa ɲuman ma ban jamana in kɔnɔ mun bɛ se ka baara kɛ tilenya ni laadiriya la ma tɛgɛrɛfɔlaw fɔ dɛ ma dɔnkilidala ninnu fɔ dɛ ma panga politikɛlaw fɔ dɛ laadiri maa ɲɛnɛma baarakɛla tilennen a bɛ mali kɔnɔ hali bi nka a ɲinini o tɛ tɔɔrɔsi ta bɔ n'i mago bɛ maa ɲɛnɛmaw la bɛɛ b'u sɔrɔ yɔrɔ dɔn donc transition ɲɛna a tiɲɛ baaraba min kɛra yaasa a ka se ka sinsin waati sera an ka bɔ yɛrɛko la an ka bɔ somɔgɔko la an ka bɔ teriko la an ka bɔ ɲamamusoko la an ka bɔ ni dugoko la an ka jamana lajɛ ni o lafiyara an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o de kɔnɔ amara sini n'a fɔra ko kuran bɛ se ka feere anw ma kilowaati bɛ se ka feere anw ma dɔrɔmɛ 10 na o ka di maliyɛn bɛɛ ye o ye lafiyaba ye n'i taara dɔgɔtɔrɔso la 100 sarada la a ka f'i ɲɛna ko 25 bɛ 26 binnen don i ye o ka dɔn k'o bɛ se ka kɛ furaw kana suɲɛ dɔgɔtɔrɔso la bankiw la mɔgɔw kana taa sɛgɛn u ka wariw taliw nɔfɛ fɛn caman de bɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka minnu kɛ k'a sɔrɔ u ma wari di jamanaden bɛɛ ma mais lafiya bɛ se jamanaden bɛɛ ma o de ye jamana ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ ye jamana lafiyaliko la nka amara nin fɛn fɛn filɛ f'i ka maa laadiri de fana sɔrɔ min bɛ nin baara kɛ ka ɲɛ donc transition u ye baara mun kɛ yaasa a kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye nin y'anw ka cadeau ye ka d'u ma bi se a b'a dɔn k'u t'anw ka cadeau fɛ wa o dun k'anw ka cadeau ye minɛ dɛ nin ye cadeau ɲɛnama ye dɛ wa n bɛ min f'i ye maliyɛn min bɛ kɔ kan ni dɔnko bɛ u la n'u bɛ se ko la diɲɛ kɔnɔ bi o fana ka ca ni banna se n kan tɛ minnu bɛ aw ka association ninnu kɔnɔna k'u ye disi wura n kan t'olu ma dɛ maliyɛn yɛrɛ minnu bɛ se baaraw la hali panneau min filɛ nin ye a wane bɛ maliyɛnw na diɲɛ fɛ bi i tɛ diɲɛ domaine foyi ta ko maliyɛn tɛ ŋana ye a la a baden de bɛ yen u tɛ i t'u ye mɔgɔ ka n t'a dɔn maliyɛn de intérieur wa bɔ maliyɛn de yanka minnu sigilen na k'u bɛ ka kɔkan mɔgɔw n kan t'olu ma dɛ minnu bɛ girinna jɔyɔrɔ nɔfɛ ka an bɛna kɛ député ne kan t'olu ma minnu bɛ faso kanu u bɛ ka baara kɛ kɔ kan u jɔyɔrɔ ka bon se bɛ u ye u bɛ se ka ko kɛ jamana ye jamana k'olu ɲini an ka denmisɛn minnu bɛ kalan san o san n'a bɛ f'u ma ko les meilleurs u tilara u bɛ taa min kɔlɔsili ka kɛ o la san o san denmisɛnnin kulubu bɛ yira an na ninnu de ye bɛɛ d'an ɲina u bɛ taa kalan na diɲɛ fɛ n'u taara diɲɛ fɛ jɔn de b'u kɔlɔsi u lasegili bɛ kɛ cogo di pour que u kana jamana dɛmɛ o mana tɛmɛ ka bɔ yen u ka bɔ ko kelen fana bɛ yen amara o kɔni bɛ ka ne yɛrɛ tɔɔrɔ n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye ne de tɛ tubabu kalan kɛ e tɛ foyi ye depuis 1960 fo bi ne ma mali ye k'a fɔ ko jɛrɛba dɔ filɛ labɛnba dɔ filɛ sigikafɔ dɔ filɛ ko ɲɛnɛmaba dɔ filɛ an ka jamana kɔnɔ k'u y'a ta k'a di maa ma ko parce que ko dɔnko bɛ a la a bɛ ko kalama a bɛ se ka ko ɲɛnabɔ a b'an ka kow dɔn a b'an taabolo dɔn a b'an ka tabiya dɔn a k'a ko ɲɛnabɔ an ka maliyɛnya la a bɛ bɔbɔ kunda a bɛ kadɔ kunda a bɛ kɔrɔwɔrɔ kunda a bɛ suraka kunda a bɛ maninka kunda a bɛ jɔyɔrɔmɛ kunda a bɛ fila kunda a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ ɲɛnamaw mais an bara n'a ko sara olu bɛ kɛ min ye i b'a dɔn kɛrɛfɛdɛn oh non ils sont pas c'est des analphabètes là ils vont nous mettre en retard o analphabète in dɛ o de b'anw ka jamana dɔn hali dialogue mun bɔra ka kɛ n'u tun y'a di dɔngɔnɔw ka togunatigi dɔ ma o kun kana sigi kɛ ka ɲɛ ka filaw ni bamananw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ka na a kun tɛ kɛ nin jaabi ye mais mun nana kɛ n'i ma kalan i ma taa tubabu kalan na e yɛrɛ de tɛ jate yan aw dun ko k'an ka kanw don ba la olu bɛ don ba la cogo di k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka dɔnniyaw b'u la u ka sekow b'u la u b'an ka jamana dɔn u b'a tabiya dɔn u b'a taabolo dɔn u b'a kunun dɔn u b'a bi dɔn u b'a dɔn k'a fɔ min bɛ jamana in kɔnɔ aw ko ko olu tɛ lamɛn ko fo minnu b'u disi gosi aw terme de référence projet articulation point focal assise orientation ni prospection olu dɔrɔn tɛ se o n'u tun bɛ se anw tɛ bin ni dingɛ kɔnɔ amara o kɔni dimi guwanen ninnu na bi walayi
parce que mo bela jidin chama ne be o blale no krefe e ka jate na asimi nalite e ko meta sirmo na taro mo me dugu tige yere wallahi ibta dugu kono nautra missiona ubina mo jo maire be jo préfet be jo sous préfet be jo protocole be jo bebe jo dugu tige beta fo kofe mami nganga jamana kuntigi bismillah ka dugu kono ale dugu tige e o bla kofe ebe mundo dugula walma ni mo tara missiona bo dugu tigi ko manga teli anani fo woro ni fura no ni beta missiona ba blega missiona dugu tigi ni klekele ngaka ibeta ga blongo ina ba usiga be pmari parce que mo ko ba le bulu mu me dugu miseni pela jelen konnana mi me kiun konnana ulu be dugu ko fana kalama ika to abuka fala non tafi tulu inu te ngane mais katadro ouais ante mazoro bo duguzigi comme ansana ga teli monsieur le premier ministre tantamanta bulu ou bien monsieur le gouverneur tsega me en kosebe amina baramun urab so kata to be ka to abuka discours kuma kalantan fo na fa foete mina ate foela al munu ba kene ga taro kuma mbega fo na ma yele maka ma ene transition ye feno sigi senga ama nyinu fe uka chesirike uka son ku nyeshi ageleya uma ka dlan mama be malila mama be malikoka mama be sega doke uka na nyina shiko wa ko ka ke chienka ibaro ka nga jamana minenenu ma kala no do bulwa ni e ko dlan ubuta mamu ka nyefo nyemo ko ala ka bolonda ngwe inflene yeke sampi saba munu mega sport dirige ulde be alibi sampi saba je kulu kerembe mali bolonda ngona de be dore be bodro dobena depuis ala kanda aw ya jamana jumena fédération président be kasola kalo segi o fédération ko ga sega nyesoro papier beta di mo ma kaso kono ga fansi ala rebo to ya jamana joli e tien folde alni idenedu alni musodu alni fadu foete jamana sanfe fo de ka don baraka kenu odi amelaf anga herebo odi la wa onte senga onte nyino folla nis jam samina mali nyamogo ya donga fo kube ka mogo muninga bulu ko fe koyi almamiye oye dugutuguye oye pretriye oye kodonawye oye anga lada chiguye kutulu si jate kulu date do foila amemeta ne parce ni to abka ma yene bo sama sra nyene boraw to abka ma to abu era bo bulla kumata awma donc 3 ans amara ni nga kadoye yera ga kuma kutene ga kado fe na dunga kado nga usuma de sisa amta sanga ufe premier ministre Shogel Kokala Maiga ale tumbe ikunu atara amara aye sangemo barau ayolu damneke ogumu konna na sa minye sanga uye uya bismillah kosbe kabi dugu donda ka sensen ata dugu tugu fe kata kabila tugu fe sangemo kolombi me sanere noye san kolomba inye utara na ya kata nyeda oka sabula ufuna me sangemo barawla o kofe sa ambetara nyan soro kwadala ko ananga njagiu ananga tufau ananga segiu ananga jow ambenda na sa o premier ministre ko kofle ka ayo ka anyanga ka dema foy soro nit neningilende amara Shogel ma daw makui sangema barabane atari nyera surasuka ka kangono surasi muso uluye premier ministre uye akumbe fela mume ula uka kumala sela emifo anga jeka o lame parce miye surasi muso ye ni wati na ulu fana joroka bokosebe kangono na nuna bara mumbubulo abara amanogo premier ministre tara kata ulam anga chateau kofo ala ya noya akera ama kulumbo kari folo aiwa premier ministre yera nana inyebe kangono nana inyeba anshisola ni sanana bebe sigi fo sanga teme o yanga digundoi note inali jara onyi aniso jia baraka buena onma funga damateme parce que anku maskinai ka fo ibe na i haklibe onna meja au haklibe onna au manyina anko wante nyina anko wa amfana beto anche uko iko chefari ante sira ante hira
nana sona ma udona wo la ambuko ambe sikuku kono ambe duwa ku yeshu ambe duwa ku yeti ambe duwa ku jamana fana ambe duwa ku demtani mino be nyamgo yala ambe duwa ku lu fana no e president parce que alna ndi undu amana ke to ma ka nyamgo yi ka nyamgo di ide mi ka nyamgo ya bi ki fai ide mi ka nyamgo ya bi ki ibai ide mana ka nyamgo na kal ne ka te mi ka bi mara ala de Allah tike demtani nui ambe duwa ku ye ala ku ka fanga ala ka jidi ala ka lu ka fanga be ya rabbi aka beni wasai aka beni kuna woloi nambe dubi chiki tongodo okasoro ukuna wololende be chiki wana mfana chobe go kungo kono dongodo kasama ukana soro ukuna wololenga sama kana kuna wololen soro wa iye sra mintama kana ambe duwa ukiye e masra jugu tama ala kasigi ni inyumaye femo fema una to soro kana utato soro ya rabbi ambe duwa ukaye ala ka kishin tanaka nganga sode an shiso akadanye abo kofla ko laje doni ko manam besrade merci aya amara mi ye san jelin fa ko ni an ale labe na ko saba ali be wulu ma do sogale ye sankanu ka soro hala make ministre jamana kono kira sogale ye sankanu ka soro amadu gouvernement na sogale ya ka parti gla domi hakili majigi dugusila ako mati teme kata gawo ni mana san dugu barkale ne ale bina ka parti kalfa sangaw ma sogale folo dona sogale kata shiye mo abina sanya ne de fle ka fiye o kono na anana ke ministre de commerce aka ham folo kera san glali de san suguba glali o do glema sangade o chambre de commerce président no jamli bitari sogale min ko kono ya aka ta shiye tay akonti fo fe mbe fe ka sanga o ka udeme nseko de madina la tangue moi je suis le ministre de commerce sangade chambre de commerce président ne sogale sande kano ala kama mbina san mina kana san ka udeme ko gono la fona sebima aka ka PM ni nga mimi mvo mali ya unye ala sogale chi malima ala sogale chi nyerema mo de sogale do ma shi mun sogale do sogale kumbi kanga femi nyini ala fe pour que ka seka fo nye ka me mali ya unka do wala sogale munyu le do ala bi dondo kono anale ka premier ministre ako division ma aye toy ne sogale chokoroba de mbaw deme mbi jamana atio abine sogale bulu ni politique do ne ake ka politique ka foka donc ka ba ne sogale bina nye jira mali on ka jira jia energy ra ni jia jamana moko la ka donc fo ko femi na be ngalondo parce que ni ngalonda mana choko je ba genga bine sogale de na buri bo daba daka ka amasira ajama tige ka barka nyini ka soro ka ti jo jia nyina femi yen galonye kan galon ni tie woloma ka bono na ka fo bi ambo ala yere no fe wallahi mo cha ya ala kira ko agati yede wa o mana shogali bi femi kan ni manga ba kala yede bina shogali deme awa tiye shogali deme ne bi faka min fo malion ni tiye ne amba mbulu flake ka shogali mina ngamine na ma mina ambi perdi agati min ko shogali dingue ana jeli ke ko ma ana jeli ke ayo de fo amara premier ministre rep mana anga fana ka la cellule me asan sabane ala asimu gota bla mali nyama wala salo ne ma se kana u fe parce que jido be kun kono bamako me bin kuma ko ndise ka segi bamako ni mana fulikia o fuli nkoro de balawo aya dondona ya yetlonge do konko gardun nu bude bula tara mali muso nyuma beta ku furu kana noe o yetlonge de. Mais pour faire du sérieux, ni ya yembe ambi nsonogora sebu ndesegi bamako ala barkala
sans kaube tlongela c'est que Mali la kalalendo la karain abe jonde bolo abe ala bolo abe finitigu bolo. On ne peut jamais les remercier. Mogo mimba nidi. Il n'y a rien de plus cher dans la vie. Dobe Sanoudi, Dobe Waridi, mais Mogo mimba nidi. Il n'a pas d'équivalent. C'est pourquoi nous devons faire des Malioé. Nambe Fenwo Fenke. La première des choses, c'est de remercier les hommes en uniforme. Parce que c'est le seul travail. Ni bala, ibini de blagné feo. Tous les autres, ils kasarata, ils taso, ils sigikana. Mais nous kasarata, nous bora, mochita do sigikana. C'est la seule fonction. Et ne histoire kala kacha. Jamana bau ambeka mira, Amérique, France, Russie, Chine. Natobe uka finitigu ala ko fulu de bonyango parce que bado be minang tous les pays qui sont grands là qui sont grands par leur armée ni armée nyuma bi boloma chitse kanye do ilao e bibina est-ce que mo go se kanye do Russie là ite se mais ni wo Russie ka économie ba tout bolo. Mais armée de Boubolo, Beboubonia, ni Binuka, Yerebetlaka Nimisa. En fait, il y a Chaman Kalanka, Blau Kongolola, Ko Sodasumanga Jamanamara. Diplôme Tidi Chamambe, Aban Arhakila, Mene Histoire Kankacha. Jamana Baununu, Wadido Beuka Histoire là. Ka jamana e kumetunu ukera joye nyemogo bolila doyu ko musofli so dasudo sorala ni na jamana jo asora Amérique le général Washington mi Amérique jo après la deuxième guerre mondiale ka président foro c'était le chef d'état-major des armées le général Eisenhower. Français fleni ube kuma dongo do kaplan kongolo la ka diplôme ba dama soda suma ga jamana mara oye fu ulu fe mogo fula ka histoire la min togo ka benu pays oye Napoléon de Gaulle soda su de do uka jamana bu bonya comme be ala bonyo ne ubana blanc kongolo la do be boni ka diplômé a neflene diplôme ba be mbolo ne debse ka jamana mara Angleterre ou binu ka domino ka jamana kumbe tunu feu mogo kele ou ka premier ministre des affaires étrangères atara accord qui avec les Allemands ou ka ben asegito be bora kafu ma kele nde afuye autara misini akumbe sira kele denye odira autara nisini oye malode kofe abena malo aute here soro abe malo ma kili Angleterre la otoge Churchill Allemand binu ka domina uka jamana be jigitigira be isen bo fembe kuma na je joy uka rentara Churchill de nini ka fay ye jamana ka fala la ya kalfila Churchill so da sude meteka continuer aywa ka bi se ka continuer ana o tobla ka wula fela kono sabla ni shogeli adam ni ma jo fo kuranga ta so kontar ka sote avec borongoni nga concert nyono nga ufe franjala fanga nyama kunu yasa alsa miye kurango ka se ka do faraka ay groupe kurawdi groupe munu ne o belajele mugan dure tani duru o dira kunungo ko nala sonama to duru o mnana di musakai alere ka wari me na fama ko fona sorente wari mbora ula ale kuluba fama sigero kelena Sudan ka ulu ka mado blaka na anfea no ye lieutenant général Saldin Kabashkie
ale na kun ye yasa Mali ale ni Sudan bariya bara be se ka do ɲɔgɔn cogo min ye lakana ko ta fanfɛla la u ka jamana kuntigi n'o ye General Abdel Fattah al-Burhan ye o de ye a bila ka na yasa a ka se ka na ni hakilila falen falen kɛ kuluba faama sigiyɔrɔ kɔnɔ ani colonel Assimi ye ɲɔgɔn ye hakilina falen falenw ye tali kɛ olu be se ka na baaraba minnu kɛ bankiw alisa olu be grève la an fɛ ya bɛɛ lajɛlen b'o kalama olu ni station ka taa bɔ Yara ni BDM na olu dɔrɔn de bɛ ka baara kɛ wale a sɔrɔla min fɛ min ye bankiw ka ɲɛmaaba n'o ka lafasatɔ ɲɛmaaba ni INTM yɛrɛ secrétaire général adjoint do Amadou Ba ale de kɔni minalen do k'a bila kaso la fo ni waati min an bɛ ka kuma nka a yirala k'a fɔ ko min ye tɔn ye a lafasaba n'a kanubaw ka taa fara INTM kan u bɛɛ lajɛlen kɛlen do ka wuli ka jɔ kɛ a yɛrɛ fana ka avocat b'i sɔn yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Amadou Ba ale bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ syndicat fila minnu fana bɛ magistrat tɔgɔ la n'o ye Sam ni Silima ye olu fana ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka maa minnu kɔni bɛ ka waleya baara ninnu kɛ u b'u senkɔrɔma don u ka baara la a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min an bɛ dugawu kɛ sa jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka o bila sanfɛ hakili o ka kɛ ka baara kɛ dusukun o kana ye a ko la Mali ale ye dɛmɛ ta ka di maa minnu bɛ bi ni olu tun ye gɛlɛya sɔrɔ n'u bɔra u sigiyɔrɔw la sefa wari miliyɔn 526 o de donna da dumuni fɛnw na yaasa maa minnu bɛ n'olu sigiyɔrɔ bila olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min kibaruya in kɔni dira sa développement social bolofara min bɛ yen ale de ye kibaruya in di k'a yira k'a fɔ ko lajɛ in sa k'u y'o kɔni kɛ Masina kɔnɔna na maaw bɛ se cogo min na ka dɛmɛ sɔrɔ wulikajɔ ninnu ko olu kɔni bɛna na se guwa 24 a n'a kunkanfɛn ma min ye dutigiw ye minnu n'u ye gɛlɛya sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna na se ka sɔrɔ kɛ nin ko ninnu senfɛ waleya in a kɛra ko senfɛ komi ni o ye kimɛli kɛ Masinakaw olu fɛ yen seli ɲɛkɔrɔla la ko min ye nafɛnw ye k'u sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ n'i y'a jateminɛ sa ko bi kɔni min ye jabaw ni tamatiw n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye ko n tɛ san sɔngɔ bɛ ka da olu ka sugu caman na woninda la musow kɔni bɛ ka kule sabula u bɛ taa nafɛnw san yɔrɔ minnu na u y'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ n'i ye a jateminɛ su pɔmɛ ka taa fara karɔti n'a tɔw bɛɛ lajɛlen kan an yɛrɛ tun bɛ ka fɛn minnu sɔrɔ an fɛ yan bi k'a dɔw tɛ ka ye wa min ye a sɔrɔli o fana bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ sɔngɔ olu yɛlɛlen don yaasa sa ka se ka baara kɛ baara min b'a to kasoladenw olu bɛ n'u kasoladenw kɔlɔsibɔ olu bɛ n'u tɔgɔla sɛbɛn sɔrɔ o ɲɛbila baara kun fɔlɔ olu ko sigira ministre de la justice sariya ministre fɛ n'o ye Mamadou Kasoge ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra dunanjigi so dɔ kɔnɔna na ɲɛbila sɛbɛn kun fɔlɔ min bɛ ɲɛsin kasoladenw olu ka ko tacogo ma ale ni maa minnu bɛ kasobon na kɔlɔsi olu ka ko kɛcogo ma n'u ka baara kɛcogo o ɲɛbila sɛbɛn kun fɔlɔ kɔni ko o sigira sen kan laɲini ye min ye sariya kisɛ ka se ka sigi nin ko in kan baaraw kan ka kɛ hukumu min kɔnɔna na sa u bɛ se ka sɔrɔ cogo min n'Ala sɔnna a ma min ye commandant Konate an n'ale na ɲɔgɔn sɔrɔ nin waleya ninnu kan a kana se ka ɲɛfɔli kɛ an ye kɔnɔwarikaw fɛ yen muso min bɛ yen n'o ye Mariam Diko ye ni ale bɛ kɔnɔnakaw ka sigi la ale kɔni Ala y'a ka kalifa minɛ a la ale de ye muso ye sa muso min ja bɛ dɔrɔmɛ 5 sefa dɔrɔmɛ 5 kan u y'a yira k'a fɔ ko simi o waneba de kun don a fatura k'a si to san 80 la kibaruya in kɔni dira a ka denbaya maaw fɛ kunnafonidilaw olu ma coupe du monde éliminatoire hukumu kɔnɔna na e bɛ k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna n k'e tun bɛ yen ko Gana nana ta fo Bamakɔ yan Amara a ye entraîneur ɲini entraîneur a tilara coupe d'Afrique la a nana kimɛli jumɛn kɛ Aigle bɔra coupe d'Afrique la jɔn y'u sigi k'a f'u ɲɛna nin ma ɲɛ nin ɲɛna mun nana fɔ ko a tɛ gɛn a tɛ taa ka bɔ yen o de ma fɔ maa minnu ko k'a ma u b'a fɔ ko non ko Côte d'Ivoire k'an tun tɛ se ka min kɛra Côte d'Ivoire o ɲɔgɔnna de nana kɛ kunu Bamakɔ a kelen cɛ kelen min bɔra n'o ye Sinayogo ye ni Côte d'Ivoire ka défense lafiyara ale kelen de bɔra kunu fana tuguni ni Côte d'Ivoire défense lafiyara l'entraîneur bɛ leçon tirer ni mɔgɔw kun kumana fɛ n'u tun y'a sigi k'a ka degun bɛɛ yira a la a ye fili fɛn fɛn kɛ Côte d'Ivoire a kun tɛ segin a ka kunu mais bɛɛ tolen n'i yɛrɛ ma maa si tɛ se ka kuma mɔgɔ fɛ fédération malienne de football min ka d'u ye u b'a kɛ foyi tɛ se ka bɔ a la ko n'i ser'u ma ko FIFA tiɲɛ tɛ FIFA t'i da don maa si ka jamana kɔnɔ balontan na a bɛ ɲɛ e to ni ministre karilen tɛ ne ɲɔgɔn na FIFA da donna a la Guinéw fɛ Tunisienw fɛ yen a ma kɛ yan n'a y'aw sigi ka mɔgɔw lajɛ ka siru ɲɛ u b'u sago kɛ jamanadenw n'u ni bɛ balontan in de kan dɛ maliyɛnw ni bɛ balontan in de kan walayi kunu denmisɛnnin minnu taara balontan terrain na Ala de y'u kisi parce que bin yɛrɛ donna k'a sɔrɔ denmisɛnnin caman tun t'a dɔn ko bin don n'u tun y'a dɔn k'a fɔ komi bin donna cogo min na a bɛnna ni balontan bannen mɔgɔw bɛ ka wuli dɔw bɛ k'ale u bɛna na taa so parce que bɛɛ b'u k'a kɛra 1-1 ka ban
5 minutes prolongation farale aka werte mo munu tuba ka commentaire ke Suleiman Bobo aleni werte mo gore tumbe uluko community duru min farale vle na ga ni ko ni damana awna jawbe bolonda indon wi ambola gana na bikelenje o bolon yere ma se gata awna ka ngono u ka ka ngono tukuru yo kelene mine kalo de ke biye toroba dinge dogoni no wa korode do dogoni Jordan ya va kunu de abendra ma ni ko me English worte dusuku ni ngana kilande bisa Ghana fla Mali kele Bamako ya eliminatoire kele hugumu kanona na fana amara anya ka fo jamana wara ulu jura Egypte fana yi wasado Burkina na fla ani kele Benin ale uranda chi kele ani fu Algérie ale ni Guinée ta obana Guinée ga sela Guinée ga fla Algérie ga kele Mali ale ga kele Ghana ga fla Sénégal ni RD Congo kele ni kele Guinée Bissau ni Éthiopie fu ni fu Mauritanie ni Sudan ye fla adu fu ke Mauritanie na fo Mauritanie ga ofei Libye ale fana fla ani kele nge Île Maurice la Malawi ale saba anu fu ke Sao Tomé do la ti do be bi mi mana soro ola ana olu da tloka amta maganga ofei ja kono be maga kono munu be maga yi olu fana set sega ke uma Ibrahim Jawara ale koni ayi sin kono de mazei anga je ka laje akobe tugomi ambalma aslameu ne ala mami garsiga du hijila imana wuli kana Madina walima Maka Misila ibe femi na kolosi kosobe oyo konowi na kuma ko pigeon Bamako doko go jene katubani ibe kono chama ne Misiri kono nunga chanchuga mina kabako koba utebuli monye mo be dumuni sanga duma ibe kono yi bebe kabako ya ula kadaka anga jamana kono anta tanto kono numbe Madina Misiri la uchama Maga fana ni kono nu ibu chama bafana no ambalma aslameu ni kono chama bai pigeon chama bai oluka sabati fangele fe Madina Misiri kono ani Maga Misiri kono ango ni queen eske ni gansani anganye ni alhamdulillah rabbil alamin o kuma kono nu eske o doni galo ye fana fo kono nga kola wa islamia ka mo bawo o ye fana fo ni pigeon ko ina alhamdulillah aw ni na angaje Ustaz Ali Kulubali anga jagalame aya kuma do bala don ba ka kuma na koni kono nunu ira lasili bora wati mun alakra sallallahu alaihi wasallam nala ya marani Abubakar Siddiq ko ga bo ka hijra ka bo makan kana Madina o nanina kasro wati mun ni makan kafiru kumbe ko gen udona kulu do kono no ba ko mako garu saurula wati mun ne magani kumna kula o ala ya marali ke ka fo kono mun kana nyakada kono ken kono muso de kono no ngana nyakata ka kulu dala biorena do ko kono no la sulu de kera no de ala kera kam sirla Madina no ga kana al kaba koro maka ambal ma aslameu ni anke malila ikadonga fonin kono nu a usugo besonga jaha ka damado mine ka faga ko tobi a onaji okadi ngao eske abebe alani kono nu faga Madina Misiri kono ani Maga Misiri kono wa ani kulubali kono nu faga ni balilo afaga balilo halku toro o balilo ni hejitara ere ni kono nu faga ko to alkaba koro kono nu ni hejitara kelen faga la ka kan hadiya saga de faga ka saga joli bon kono nu kono kelen faga le poson donc o fagali alu geni walma ko fanci wala sa ko boy yoraina o be ballendo hejitala on donc kono nu ye da horma kono de amanga hejitala kam magawla fi aya fana ka fo ma chamambe iduna ubeta bosa kana nyoti kono na aluka nyoti ke alaga sabu mahukla ka ke sakai ka ga hidiya ka di kono ma chuga mina hamina alaka sabu no ya o fana be benwa o da ba ko chama nina maga mina ni fe ni nyoga hadiya yi wala sa mo ko ni kanye
donc mɔgɔw b'o min di kɔnɔ ninnu yɛrɛ delilen don o ɲɔko in na n'u y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ kɛ siw ma dɔrɔn olu fana bɛ gɛrɛ a tigi la au contraire u ka boli u bɛ gɛrɛ a tigi la o tigi bɛ ɲɔ ninnu seriw ye donc mɔgɔ caman bi lawudi dɔ ta k'a fɔ ko n bɛna ni ɲɔ in seri ala ye kɔnɔ ninnu ye ala kɛra ka kɔnɔw ye walasa ala ka ni mɔgɔ in dilan o kɔni ye tabiya ɲuman de ye parce que kɔnɔ yɛrɛ a bɛ bɛn taamasiyɛn de yira a bɛ salamu de yira. an balima asilamɛw n'an bɛ mali la jakuma ɲɛ mana da pigeon kan dɔrɔn a bɛ boli k'a minɛ ni k'a dun nka cidenbaga misiri kɔnɔ mali nɛ i bɛ jakuma dalen kɔnɔw kɛrɛfɛ a tɛ kumu fɛ a tɛ maga u la kabako ko an balima asilamɛw an seginnen kɔfɛ sa ka bɔ misiri la ka bɔ kɔnɔw filime yɔrɔ la ka na an ka hôtel la kabako an ka chambre kɔnɔ finɛtiri la n balila ni ka kɔnɔ kelen sigilen yen nɔ a ye n kabakoya koyi n ko est ce que nin kɔnɔ ma ci ne ma di ka n'a fɔ n ye ko ni n taara mali la n bɛna kɛ nafolotigiba ye k'a masaw bila ka na hiji la ala ka kɛ ten tɔ ala ka kɛ ten tɔ ala ka kɛ ten tɔ. ɲini kɛ parce que ka kɔrɔma ɲini ala kira ba la sallallahu alaihi wasallam sigi hɔnnu sigiyɔrɔ gansan na o bɛ sigi yɔrɔ hɔrɔma yɔrɔw de la donc yɔrɔ hɔrɔma yɔrɔ kɔni dan ye ala kira ba ka yɔrɔ ye n'o ye a ka haramu kɔnɔna ye n'o ye madinatul munawwara ye yan. an k'aw fo ni ka walimatɔ a k'a dɔn k'a fɔ nin anw ye cidenbaga kɔnɔniw an b'a wele mali la dɔw fana ko fatumata ka kɔnɔniw alhamdulilayi rabil alamin u b'u camanba de ye an balima silamɛ a ka ca cogo min na a bɛ mali la cogo min na a bɛ magan ten tɔ an balima silamɛw pigeon a sogo ka di dɛ n'an bɛ mali la a b'u faga k'u sogo dun nka a ta furu makan i bɛ pini ka da kan nin tɛ bɔ yen nɔ alhamdulilayi rabil alamin o tuma an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala ka se di maliyɛn bɛɛ ma bɛɛ ka na hiji ka na magan ka na maginɛ cogoya min na ka na ɲɔ san ka na fili belebele ka kɔnɔw kɔrɔ n'o ye cidenba ka kɔnɔw ye walima fatima ka kɔnɔw i n'a fɔ an b'a wele cogo min na mali la inshallah aw ni ce aw ni bagaji o tuma ka bɔ maginɛ misiriba la fatima ka kɔnɔw kɛrɛfɛ nin waati in na aw balimakɛ ibrahim jabara waaleykum assalam ibrahim k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn cɛsiri ale ni reportage ninnu olu kɛcogo ɲuman na yaasa an ka se ka faamuyali kɛ a ko la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye baara ye ko a ɲɛna kosɛbɛ sedu sangare dugutigi k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka sori kɛmɛso fo maraka samake kurube jara ka taa se colonel sidi lamine tarawele ma ezo kɔnɔna na segukaw fɛ yen le jeune Thierno Umar As Diallo k'an b'a fana fo Mohamed Kulubali ka foli ta ka ɲɛsin a ma Boyina Babi Menakakaw fɛ yen Sidi Kalil de y'a ye Menaka k'ale fana fo madame Sall Jaba Sidibe k'an ka foli bɛ s'a ma ka colonel Asaba Diallo ale fo ministre du développement social Siriman Bacili monsieur le maire k'an ka foli bɛ s'a ma ka Bayi Jakite fo Bayiba maire du district kɔnɔna na k'ale fana fo ka mairie mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Bayiba ale sababuya la Ablaye Ɲagati ale bɛ Faransikaw fɛ Ibrahim Tungara k'ale fana fo Faransi ani Gawusu Tarawele Sori Sako Isa Konate Lucas Dakono olu bɛ États-Unis kaw fɛ Ibrahima Sako ale ni Papisi Diallo olu bɛ Wɔlɔfɔw fɛ Amara Nun Keta ale bɛ Bamakɔ yan an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn Eglu ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'an bɛ nɛgɛ kɛ tari segin